Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An bɛ aw fo dante foli min na aw minnu bɛ an lajɛ sanga ni wagati an ka bɔlɔlɔ siraw kan. Bi ye kari ye mai kalo tile 19 san 2024 aw bisimila. Sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 11 san 2024 jafara bɛ tɛnɛnku cercle la. An ka fintigilakaw ye tɛgɛ kɛ bamanciwale tigilamɔgɔ dɔw la. Kunnafoni in bɔra DIRPA fɛ tarata don mai kalo tile 14 san 2024. An ka premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye. Ale bɔra ka ladilikan kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a ka bɔlɔlɔ sira kan. O dɔ de ye ko miliyari 2 min ni o kan ka don CNT mobili la ɲina ko a bɛ a ɲini u fɛ ko u ka a lajɛ ka o bɔ a ma yasa gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na Bamaliba kɔnɔna la ko ka se ka fura sɔrɔ olu la ni o dɔ ye kuranko fo ka taga se mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛ lase Mali ma ni a bɛ fɔ olu ma nanzarakan na ko fournisseur n'olu ka wari tɔ bɛ jamana la ko ka se ka olu dɔw sara ani an ka kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ ni o ye école privée ye ani an ka mɔgɔ minnu fana bɛ ni olu bɛ an ka kɔɔriw sɛnɛ ko ka se ka olu ka wariw sara cogoya min na sabula ko olu caman bɛ u ka wariw nɔfɛ wa a ye a yira fana ko ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw n'u b'a fɛ halisa jamanadenw ka danaya ka da u kan ko olu de kan ka misaliya ɲuman yira fɔlɔ sabula a ye a yira ko musaka min bɛ di u ma yasa u ka u yɛrɛ dɛmɛ ko u ka kuma dɔw la u yɛrɛ dɔɔni bɔ o musaka ninnu na yasa gɛlɛya mana kɛ jamana kɔnɔna la fan min fɛ u ka se ka u ɲɛnabɔ cogoya min na. An ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna la a ye forage ani kalankɛminan ni o ye ordinateur ani dictionnaire di min ye Ɲamakɔrɔ Sugukɔrɔ école maaw ma ni o bɛ commune 6 la ani Turakabugu école ni o bɛ commune 4 la o maaw ma. Ni ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan min ye Agibu Danbele ni ale y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ka ladilibaga ye wa ni ale fana ɲɛsinen bɛ dɛmɛw ko ɲɛnabɔli ma ale tun bɛ a kɛnɛ kan kosɛbɛ. U taara fɔlɔ Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ u selen yen nɔ min ye yenkaw ye u ye u ka nisɔndiya jara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye yen kalandenw ye u ka sɛbɛnfuraw sanfɛ u kun kelen bɛ k'a sɛbɛn ko ji ye ɲɛnamaya ye. Colonel Asimi Goita i ni ce Ala ka barika don Mali la Ala ka transition taɲɛ min ye Ɲamakɔrɔ dugutigilakaw ye olu tun nɔrɔ bilalen don Dirisa Jara fɛ ani min ye Ɲamakɔrɔ Sugukɔrɔ école ko ɲɛnabɔba ni o ɲɛmɔgɔ Fuseniba Traoré olu bɛɛ lajɛlen ani maa caman u tun bɛ kɛnɛ kan. Fuseniba Traoré ale ye kuma ta ale y'a yira ko a bɛ jamanakuntigi fo kosɛbɛ sabula ko a ye nin waleya min kɛ nin ye ko a ye olu dɛmɛ ko a ye donni de bɔ olu kan olu tun t'a dɔn u bɛna donni min fura sɔrɔ donni min na. O kɔfɛ u bɔlen kɔ Ɲamakɔrɔ u ye u kunda Turakabugu kalanso kan. O kalandenw fana ye u kunbɛn cogo ɲuman na. O kɔfɛ yen kalandenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye Asetu Kante ni o ye Turakabugu kalanso kilasi 8nan kalanden dɔ ye ale ye kuma ta ka an ka jamanakuntigi fo kosɛbɛ a ka nin waleya ɲuman in na sabula u ye a jira ko a ye nin waleya min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji yɛrɛ ko ni an b'a fɛ kalan ka taga ɲɛ ji fɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon a la. O kɔfɛ min ye Agibu Danbele ye ale ye kuma ta a ye a yira k'a b'a ɲini nin kalanso maa bɛɛ lajɛlen fɛ nin kalanso 2 in maa bɛɛ lajɛlen fɛ ko u ka u janto nin minɛn ninnu na yasa maa wɛrɛ bɛ se ka bɔ u nɔ ma cogoya min na wa o kɔfɛ sa kuma kuncɛ kuma la a ye a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka u ka dugawu kɛ an ka finitigilakaw ye olu minnu bɛ ka u yɛrɛ ni di su fara tile kan yasa bɛn basigi ani kelenya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Alamisa don mai kalo tile 16 san 2024 an ka procureur anti cybercriminalité Adama Kulibali ale bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin an ka senamatɔn maa dɔw ma
minnu bɛ tɛ an ka jamana kɔnɔ ni u bɛ ka bɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ ka kumakan dɔw lase min bɛ se ka na ni fitinɛ ye an ka jamana kɔnɔ. A ye a yiri u la ko u ka sabali ko nɔn tɛ ko a bɛna ɲangini bere ta ka ɲɛsin u ma, sabula ko kumakan minnu bɛ ka bɔ u da o kumakan ninnu bɛ na ni fitinɛ de ye jamana kɔnɔ, wa ko ale hakilila jamanaden ɲuman u ka baara man ka kɛ fitinɛ wulili ye jamana kɔnɔna la. Yaasa ka musow hakilina falen cogoya min na yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna la, min ye lasigi ye o kɛra mɛ kalo tile 16 ani a 17 san 2024. Lasigi in kɛnɛ kan u ka kumasen kun tɛ dɔwɛrɛ ye musow ani yuruguyurugu kumabaliya ka dabila an ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka yuruguyurugu kɛlɛ. A kɛnɛ kan min ye Jean Paul Riverain ale ye kuma ta. Ale ye a yira ko yaasa ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka ba Maliba kɔnɔna la, ko a sera ten an ka musow hakilinaw yɛlɛma, an ka kuma u fɛ. Yuruguyurugu bɛna ni kɔlɔlɔ min ye jamana kɔnɔna la ka u labɔ a kalama, sabula ko ni musow ladɔnniyara, ni musow sɔnna fɛn min ma dɔrɔn k'ale dalen b'a la, denw sɔnna wa cɛw sɔnna, sabula musow b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen lafaamuya a ko la cogoya min. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama, an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛyakow ma, Colonel Assane Bajalo Ture, ale tun wulila ka taama kɛ avril kalo tɛmɛnen an ka kɛnɛyasow la, kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Kati, Point G, Gabriel Ture ani commune 1 dɔgɔtɔrɔso la. A tagara ka taa lajɛ degun ni tɔɔrɔ min bɛ u kan ka o dɔn, ani hôpital du Mali fana bɛ a la. O hukumu de kɔnɔna la, arabadon mɛ kalo tile 15 san 2024 a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ni kɛnɛyaso tigilamɔgɔ maaw ma. A ye minanw di u ma, minɛn minnu bɛ kɛnɛyako sabati kosɛbɛ, wa a ye fura fana di. A ma dan o fana ma dɔrɔn ma, min ye dun ka fa fana o bɛ se ka sabati cogoya min na. A ye a seko ni a damayira kɛ o la, sabula a ye kɔgɔbɔrɔ 200 min ye safinɛ carton 400 a y'o di, malo tɔni 7 ani ɲɔ tɔni 7 fo ka taga se nɔnɔ kilo 25 sachet 120 a ye o di. Wa a ma dan o dɔrɔn ma, min ye dun ka fa fɛnɛ sabatili ye, a y'a seko n'a damayira kɛ o fɛnɛ na ni lapitaliso ninnu na, sabula a ye kɔgɔbɔrɔ 200 a ye o di, min ye safinɛ carton 400 a y'o di, malo tɔni 7 a y'o di, ɲɔ tɔni 7 a y'o di, fo ka taga se nɔnɔmugu 25 kilo o 120 a y'o fɛnɛ di Gabriel Ture la, ani Gabriel Ture Point G, Kati dɔgɔtɔrɔso, hôpital du Mali, fo ka taga se commune 1 dɔgɔtɔrɔso ba ma. Wa ko k'a b'a yira ni kɛnɛyaso tigilamɔgɔw fɛ ko u ka u janto kosɛbɛ baarakɛminɛn minnu dilen filɛ u ma, yaasa min ye banabagatɔw ye cogoya min u bɛ se ka lafiya sɔrɔ. Yaasa ka tasibila kɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ Modibo Keyita, ala ma hinɛ la, n'ale kɛra sababu ye ka yɛrɛma hɔrɔnya di ba Maliba ma. An ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tagara a kaburu don na alamisa tɛmɛnen Amdalaikaw fɛ yen nɔ. A kɛnɛ kan min an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana koɲɛ ɲɛnabɔli ma o tun bɛ yen, fo ka taga se gouvernement ma caman ma, ani min ye Modibo Keyita yɛrɛ ka denbaya fana ye o tun bɛ yen kosɛbɛ yaasa ka tasibila kɛ a ye cogoya min na. An ka dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ yen ni a bɛ fɔ ale ma lithium nanzarakan na, ale baaraw kan ka daminɛ an fɛ yan ba Maliba kɔnɔ utu kalo la san 2024. Mali ni Chine jamana ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛn na o hukumu kɔnɔna min ye 75 kɛmɛ sara la, o de kan ka di ba Maliba ma. Wa a yirala fana ko tɛgɛnɔbila nin kɔfɛ dɔrɔn min ye miliyari 100 o de kan ka jigin an ka jamana waganden kɔnɔna la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na, an bɛ taa Sɛnɛgalikaw fɛ. Sɛnɛgalɛw ka premier ministre ni o ye Ousmane Sonko ye. Ale ye kuma ta lasigi dɔ senfɛ Université Cheikh Anta Diop la Dakarikaw fɛ. A ye a yira ko min ye Faransi finitigilakaw ye ko u bɛ Sɛnɛgali dugukolo kan. Wa a y'a yira fana ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ farafinna woroduguyanfan jamanaw kɔnɔna la ko o bɛɛ lajɛlen Faransi jamana de nɔ ye. O b'an ta Nigeria dugukolo kan. Nigeria
jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu ni ale fana ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye. A ko a bɛ a cakɛɲɔgɔn ni o ye Senegal jamanakuntigi ye Bassirou Diomaye Faye ni o kun taara taama la Abujakaw fɛ yen k'a b'a ɲini a fɛ ko a ka na a seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye Mali, Burkina Faso ani Niger olu bɛ se ka segin ka na CEDEAO la cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina, an b'an ka dibilabaara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na. An bɛ aw fɛnɛ fo aw minnu b'an lajɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ siraw kan. An b'a fɔ ko Ala ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna la ka na ni basigi ye. Ala ka fanga di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na, inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.